n'a sɔrɔ e ka bon e dun bɛ fɛ ka fasa i y'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen i ma se ka fasa nin video in na n bɛna fɛnba saba minnu fɔ e ye n'i y'o k'a kɛcogo la i bɛ fasa min kɔ i b'o sɔrɔ o ta bannen régime ɲuman a bɛ kɛ cogo min na walasa i ka fasa i ka laɲini min o ka se ka lasabati n bɛn'o bɛɛ lajɛlen fɔ e ye nin video in kɔnɔna na o ta bannen a laban na n bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bakuruba ye k'a ɲɛfɔ e ye o kama e ka nin video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka da video in nafa kan. A ka di mɔgɔ caman ye ka fasa nka u b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u tɛ se ka fasa ka da kan n'i ye mɔgɔ caman ɲininka walasa i ka fasa fɛn fɔlɔ min bɛ jigin u kunna k'a fɔ i ka dumuni dɔgɔya walima i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a sɔrɔ o dɔrɔn dun t'a bɔ fɛn caman de bɛ yen f'i k'o dɔn. Nin video in na fɛn saba min ni n ko n bɛn'o f'e ye n'o ye fɛnba saba ye walasa e ka se ka fasa min bɛ se ka kɛ sababu ye don o don kilo 2 o bɛ se ka bɔ i la walasa i ka laɲini o bɛ sabati joona o kama n bɛna ɲɛfɔ i ye fɔlɔfɔlɔ min n'i kan k'o dɔn fɛnba saba in na o ye i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na farisogo ji dɔ ka b'o la farisogo ji dɔ b'o la cogo min na fɛn caman de bɛ se k'o kɛ fɛnba 6 n bɛn'o fɔ i ye o kama walasa farisogo ji bɛ se ka bɔ cogo min na walasa i bɛ se ka fasa cogo min na n ye min fɔ kilo 2 i ka se k'o bɔ i farisogo la giriya la don o don farisogo ji o bɛ bɔ cogo di fɛn fɔlɔfɔlɔ i ka ji min ka caya ji mini o nafa ka bon kosɛbɛ an farisogo a mago bɛ ji la walasa a ka se k'a ka baaraw kɛ i b'a fɔ a laɲini don cogo min na nka ne mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i tɛ ji min farisogo bɛ jagoya ji min bɛ farisogo la a bɛ jagoya k'o ji in k'o mara o ji marali bɛ kɛ o bɛ kɛ sababu ye ne tɛ fasa o bɛ kɛ sababu ye ni e bɛ se ka bonya sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o kama e ka to ka ji min cogo bɛɛ lajɛlen na i k'i jija i ka ji litiri 1 tila ka se fɔ litiri 2 ma tile kɔnɔna na. A filanan i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ o kɛli nafa ka bon kosɛbɛ n tɛ sɛgɛn k'a fɔ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛli a bɛ kɛ sababu ye ka ji k'o boli ka bɔ fari la ka fari ji k'o dɔgɔya min bɛ se ka kɛ sababu ye k'i fasa ani fana a bɛ kɛ sababu ye fari kɛnw a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu yele walasa graisse ninnu minnu bɛ fari la olu bɛ se ka bɔ i fari la cogo min na walasa i bɛ fasa joona i k'i jija i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ tile kule a ka semaine kɔnɔna na n'o ye kunɲɔgɔn kɔnɔna ye hali ni ye siɲɛ 5 sɔrɔla o ka ɲi walima i ka se ka siɲɛ 6 hali ni se ka semaine bɛɛ k'a la yɛrɛ a ka ɲi i k'i jija quand même a kɛra cogo o cogo i b'a kɛ don minnu na i k'i jija ka miniti 30 i dɔgɔyalen b'a kan k'o ye farikolo ɲɛnajɛ la min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ a sabanan o ye i bɛ dumuni dun cogo min na mɔgɔ caman b'a fɔ k'a fɔ ni i bɛ fɛ ka fasa k'i ka dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 1 ayi a tɛ k'o cogoya la ni sera régime yɔrɔ ma i bɛ n'o yɔrɔ dɔn nka n b'a f'i ye k'a fɔ i bɛ dumuni kɛ kɔrɔ cogo min na sɔgɔmada fɛ i b'a fɔ an fɛ yan an b'a dun cogo min na sɔgɔmada fɛ tilegan fɛ ani su fɛ i bɛ dumuni dun o cogoya la nka i hakili to min na kosɛbɛ dumuniw ni ɲɔgɔn cɛ dumuni misɛnmisɛnnin dun i k'o dabila ka d'a kan dumuni misɛnmisɛnninw dunni dumuni bakurubaw dunni ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bonya ye o bɛ kɛ sababu ye n'i tɛ fasa caman bɛ yen nɔ n'u ye daraka dun sɔnni kilela dun wagati cɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ pate san ka dun dɔw b'a fɔ 10 heures n'u bɛ pate san ka dun walima u bɛ taa dumunifɛn sukoromaw san ka dun walima u bɛ boisson jus u b'olu san k'olu min donc i b'o min kɛ a bɛ kɛ sababu ye n'i tɛ fasa n'i bɛ se ka bonya donc o kama dumuniw ni ɲɔgɔn cɛ hali bɔnbɔn sukoroman olu dundunni k'a fɔ k'i bɛ da lamaga wala sungɔmu ninnu sukoro b'olu bɛɛ la olu bɛɛ bɛ se ka sababu ye n'i tɛ fasa donc i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na dumuni ni ɲɔgɔn cɛ dumuni misɛnmisɛnnin dun i b'o dabila n'a sɔrɔ e bɛ fɛ ka fasa a naaninan o ye sodium ye sodium bɛ dumunifɛn o dumunifɛn na i k'o dunni i k'o bɛrɛbɛn ka d'a kan sodium n'i t'a dɔn olu ye substance minérale ye minnu bɛ se ka sababu ye ka ji k'o minɛ farisogo la a ka ca fɛn caman na nka n bɛ misaliya ta kɔgɔ kan n'i ye kɔgɔ gramme 1 ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ sodium b'a la a bɛ se ka taa fɔ 400 mg na i b'a sɔrɔ chlorine b'a la a bɛ se ka taa fɔ 600 mg na donc o kama kɔgɔ e k'o dun nɛmɛ kosɛbɛ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka fasa i kana tɛmɛ kɔgɔ gramme 1 ani tila kan tile 1 kɔnɔna na o nafa ka bon kosɛbɛ a duurunan o ye amidon ye amidon ale fana i b'a fɔ sodium bɛ cogo min na ale fana bɛ kɛ sababu ye ka ji k'o mara farisogo la ale ye glucide ye glucide complexe min don minnu ye i b'a fɔ sukaro walasa i k'a faamuya minnu ni ala yɛrɛ b'a ni yiridenw walima dumunifɛnw dilan ɲɔgɔn fɛ ale bɛ sɔrɔ fɛn caman na a bɛ se ka sɔrɔ farini bɛ kɛ ka fɛn minnu dilan wala i n'a fɔ macaroni n'a ɲɔgɔnna ninnu
buru walima buru bɛ kɛ ka fɛn minnu dilan i n'a fɔ shawarma hamburger buru bɛ se ka sɔrɔ fɛn minnu na kosɛbɛ a bɛ se ka sɔrɔ olu la kini fana i bɛ kini min dun kɔni o bɛ se ka kɛ sababu ye n'i b'o dun ka dama o fana bɛ se ka na ni bonya ye n'a sɔrɔ i t'o dɔn ani fana pomme de terre i k'i kɔlɔsi ale la kosɛbɛ minnu yɛrɛ fana hali pause wagatiw la u bɛ taa firitiw san k'olu dun ninnu bɛɛ bɛ kɛ sababu ye min b'i bonya dɔ b'i hakili to o la ninnu bɛɛ la amidon caman bɛ sɔrɔ la donc n'o ye glycide complexe ye min bɛ se ka sababu ye n'i tɛ fasa n'i bɛ bonya wagati bɛɛ lajɛlen na a wɔɔrɔnan i k'i mabɔ dumunifɛnw na dumunifɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a bayɛlɛmalen don n'an b'a wele les aliments transformés donc dumunifɛn fɛn fɛn k'a bayɛlɛmalen don i k'i mabɔ olu la i n'a fɔ usine na dumuni ninnu minnu bɛ dilan boîtes kɔnɔna na minnu bɛ kɛ boîtes kɔnɔna na walima minnu bɛ kɛ fɛn wɛrɛw la fɛn o fɛn n'a bayɛlɛmalen don ka sɔrɔ naturel tɛ donc i k'i mabɔ olu la kosɛbɛ olu caman bɛ se ka na ni bonya ye kosɛbɛ ka d'a kan fɛn caman b'a la minnu bɛ se ka graisse n'o ye kɛn min bɛ se k'o to farisogo la min bɛ se ka farisogo ji k'o to yen to farisogo la donc walasa i ka kisi o ma cogo min na i ka se ka fasa n ye min fɔ kilo 2 ye k'o perdre don o don i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ma bɔ dumunifɛn fɛn fɛn n'a bayɛlɛmalen don o nafa ka bon kosɛbɛ n b'a dɔn n ye fɛnba wɔɔrɔ min fɔ sisan nɔ fɛnba kuru fɔlɔ in na i y'o faamuya n'i y'o dɔn o bɛ se k'i nafa kosɛbɛ fɛnba kuru filanan i ka min dɔn o ye ka déchet n'o ye nɔgɔw ye k'olu bɔ farisogo la n'an b'a wele déchet tubabukan na olu nɔgɔ ninnu olu bɛ bɔ farisogo la cogo di fɛnba 4 min n'o fɔ i ye n'i hakili t'o fana na o bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa i ka laɲini ye min ye n'o ye ka kilo 2 k'o bɔ i la don o don walasa o bɛ lasabati cogo min na o fɛnba fɔlɔ o ye farikolo ɲɛnajɛ ye e k'i hakili to farikolo ɲɛnajɛ la kosɛbɛ n bɛ segin k'o fɔ nin yɔrɔ fana na nka n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ wagatiw de b'a la a tɛ komi wagati mana i diya dɔrɔn i bɛ wuli ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a fɔ mɔgɔ caman b'a dɔn cogo min na caman bɛ yen nɔ u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ su fɛ n'u bɔra baara la dɔw yɛrɛ n'u bɔra farikolo ɲɛnajɛ la u t'u da a tɛ k'o cogoya la n'i y'o kɛ a caman de la hali sunɔgɔ sɔrɔli o bɛ gɛlɛya n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ walasa i ka se ka fasa joona i b'a kɛ sɔgɔmada fɛ n'i wulila sɔgɔmada fɛ sɔnni ka taa baarayɔrɔ la fɔlɔ i bɛ kɔn ka wuli ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ hali n'a kɛra miniti 30 ye don o don i k'o sɔrɔ o ka ɲi nɔ kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 5 fo ka se siɲɛ 6 ma n'i sera k'o sɔrɔ a ka ɲi kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛli sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka farisogo a b'a yɛrɛ sɔrɔ joona ani fana nɔgɔ ninnu n'o ye déchet ninnu ye olu bɛ se ka bɔ farisogo la a bɛ se ka kɛ i bɛ ji minnu fana ni farisogo bɛ se ka mara a bɛ se k'olu jiw k'olu bɔ farisogo la donc maintenant ni calories ninnu a bɛ se k'olu bɛɛ yelen joona donc ninnu bɛɛ nafa ka bon kosɛbɛ n'i hakili t'o la farikolo ɲɛnajɛ sɔgɔmada fɛ a nafa ka bon maintenant walasa i k'a kɛ fana farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ fana tɛ a tɛ komi poids ta ni fɛn ninnu olu ko tɛ i bɛ boli de kɛ boli de ka ɲi kosɛbɛ boli kɔni n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ bana b'i la k'i tɛ se ka boli fana donc diyagoya t'o ye k'a fɔ i ka boli ni bana b'i la min se ka boli de ka ɲi n'a bɛɛ lajɛlen mais n'i tɛ se k'o kɛ o t'i bali k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a fɔ kɔdimi bɛ mɔgɔ min na walima senkurubadimi bɛ mɔgɔ min na dɔw la boli ka gɛlɛn dɔɔni donc n'a sɔrɔ si kɔrɔbaya la donc walima ni bana b'i la min bɛ se k'i bali boli la donc o la i bɛ se ka tagama kɛ wala i bɛ tagama kɛ i bɛ tagama min kɛ o nafa ka bon kosɛbɛ o bɛɛ bɛ se ka sababu ye ka farisogo nɔgɔ ka farisogo tulu ninnu walima ka farisogo ji k'olu boli ka bɔ fari kan min bɛ se ka sababu ye k'i fasa joona i hakili to o yɔrɔ la o nafa ka bon kosɛbɛ a filanan i k'i jija i ka dumuni dun dumunifɛn minnu ni fibre b'u la fibre ninnu olu ka ɲi kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ni dumuni yɛlɛmali bɛ nɔgɔya a bɛ kɛ sababu ye ka banakɔtaga k'o sɔrɔ nɔgɔya n'o ye kɔnɔja a bɛ se k'i kisi o ma a bɛ se ka kɛ sababu ye fana farisogo nɔgɔw k'olu bɔ farisogo la ani farisogo ji k'o fana dɔgɔya donc n'o bɛ kɛ sababu ye ne bɛ fasa joona olu ka ca dumunifɛn caman na a bɛ se ka sɔrɔ lemuru b'a la a bɛ se ka sɔrɔ pamplemousse la a bɛ se ka sɔrɔ pomme na poire fraîche a bɛ se ka sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka sɔrɔ nakɔla dumuni na fana fɛn caman caman i n'a fɔ aubergine a bɛ se ka sɔrɔ la a bɛ se ka sɔrɔ gan na ni caman b'a dɔn gɔn b'o la tubabukan na maintenant a bɛ se ka sɔrɔ ale la a bɛ se ka sɔrɔ sɔ la a bɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ fana n'o ye chou pomme walima carotte olu bɛɛ fibre ka ca olu la i bɛ to k'olu dun ka caya donc sɔgɔmada fɛ n'i wulila n'i tila i ka farikolo ɲɛnajɛ la i ka dumunifɛn dunta min kan ka kɛ min ye o ye dumunifɛn minnu ni fibre b'u la o de ka ɲi kosɛbɛ o de ka ɲi i ma o de b'a to fana i bɛ fasa joona mais kana kɛ dumuni ye dumuni minnu sukaro b'u la i bɛna se o yɔrɔ ma i bɛn'o dɔn kɔfɛ nka fibre bɛ fɛn o fɛn na i ɲɛ minnu fɔ sisan nɔ walima fɛn wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen minnu ka di ye ko i yɛrɛ b'a dɔn fibre b'u la i bɛ se k'olu dun ka caya o nafa ka bon kosɛbɛ a sabanan i ka fɛnw min i n'a fɔ kafe walima te olu ka ɲi kosɛbɛ olu mini n'i bɛ se k'olu kɛ sɔgɔmada fɛ olu fana ka ɲi min bɛ se ka sababu ye ka ji bɔ farisogo la ka d'a kan olu ye diurétiques de ye diurétiques ninnu olu ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ se ka ji bɔ farisogo la donc olu mini o ka ɲi nɔ kosɛbɛ a naaninan i ka fɛnw dun walima i ka fɛnw min fɛn minnu bɛ se ka ji bɔ farisogo la walima ka nɔgɔ bɔ farisogo la olu fɛnw ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ melon i n'a fɔ tomati olu ka ɲi kosɛbɛ i n'a fɔ kɔnkɔn
carotte betterave nunu be fen munu diritigu bula no be se ka jibo farsugo la no be se ka farsugo nogo boala ani te fana kengena te vert ale nafa ka beaucoup sebe munu be se ka jibo farsugo la munu se ka farsugo nogo boala ni ali tunna be se ka sabiye ni be fasa madon ni fen ba kuru flana yi ale fana nani do asabana no ye femba kuruba sabana ye nyemi la ruta yi igo don o nafa ka beaucoup sebe igi ali to ga dumuni dunta la ni bela jenen kofe ibe dumuni fem munun dun igi ja probiotique ka chawla gato ka probiotique no lube dumuni fem na gato ko lu dun ka chaya o do soro do la ba fo yaourt ina fo fromage abse ka soro la o lube ka sabi ka farsugo nogo farsugo ken maintenant farsugo jiu ko lu doya o lu mini anafa ka beaucoup sebe nga gi kolosi fena no ye flana gi kolosi fena fen ni sugoro bala sugoro duni iki mabo ala kosebe ga sugoro dunta iko doya kadaka mo chambe no wanyini ku ka fasa nga sugoro ma fen kaduye ube bunya kuma be mo were taro fengele mi bunya do were ba folu taro be ga bunya chugo mina odume ga sport ke walma odum olu re bulu ga regime ke ka regime ke gonyu mo tiso la ibno don ateme na u chama be no ube sugoro ma fen dun o kama iki mabo sugoro ma fen na mi na faga boko sebe sugoro ka champion fena ni bisego luto igo luto ino iga sugoro dunta igo doya même ce qui kishi bunya fana ma o ya le femba fly mimbe femba kuru sabana konnana nya fe ga fo mena nya fe regime be ke chugo mina regime nyuma ne fa regime nyuma ke kon kada ni mo ko chama nyinga wa fa ko wala sa regime ki ga dumne kle kono shenkili do be dun kle kono shenkili o ga chani al ne be dumne mi ke kle bela jene farale nyogonga donc o te régime te ko chugala wal ma do wa fo ki ga sundo ko kle wono dron choufe dron ni sunte ya duni badu ya bane fo du seje ate go chugala o ta to ni we fasa régime mo avec chugo mina meno nye free an fana technique mbala wala se ga don avec chugo mina wala sa ga nya ibulu wala sa nye kilo flam fe ga so ko boyer la dongo do meno nye free o do mo e folo ni manya régime ko régime la ni bay mi e folo iga dumuni ke kle kono ba ke chugo mina na soro dumuni ke kle kono shen saba no ye jamana beta be buta da me mali la no we farafina du chamana ba so dumuni ke shen saba dumuni shen saba iga du ba fi ba du chugo la ba shiti ala na ni be dumuni min du iga dumuni ha heya igo doya misala na so be acheti fa ne so rebo de du iba cla fly well no misala na so buru ka de mo ko jamana so buru ka de mo na so be buru mo kana de du so wanda fe misala na so be buru mo kana de du e se ka buru mo kana iba ke tana e folo ibe taka o fe o ko fe ibna ga duru lai ibe donon boala me iba cla fly folo o de kai nya fo chugo mina duni fen su be bo chugo ala do be dunu du iba cla fly me wala sa ga se ko ke ko me digno duni ba duna do ne no duni cla a chamana kongo bisigi sege ado la ere akeli ga gele kada ga ni duni chama sigile ngoro duni fen dun kadi ete fe ga wulga bo akuna ado le ba dun ga bali yere la donc wala sa ga siga ke technique mbe no wala sa ga nyai bulu o technique ba follow so ni ga ta duni ke oro la ibe ji ga ji chama mi ibe ji ja kon ka ji chama mi ya famia ne ji chama mi o ga so be ni kono be fa donc e mana tisiki dumuni kuna aga gele ga dumuni chamandu kada ga kono falle no jila kaba ji dun na fenchen we na fa de nyai yo fa nya fo chugo na video da na ngiga jimi hu na fa gabo jiba to be fasa na jita to be bunya donc wala ni ji chamami abatu ga dumuni keta be doya we technique ba follow technique ba flana we dume wala se ga fasa tuguni ibna dumuni ge minem kono na si ba ge minem kono minem ga bo iba ge minem fitini kana ge minem bilili bay parce ni mine ni na dumuni ba ke mine dumuni chaman ke mine bilili ba kono na do imana dumuni ke minem kono na so ga dogon abdoga nyakoro kujugu na sa ga chanre fana o bela abdoga nyakoro donc iba ni toujours aga cha ga cheti fa ou aga tasafa donc no gara na dumuni chaman dunga balire la do iba ke minen fitini iba ko de konana wala ne duni bade nga kono ira na ga changa damate me ne duni fitini rega kono ibna ga fa ga cha ka so du mancha kada ga be minen kono o minen ga dogo no kera e ga dumuni dunta o be se ga dogo ya donc ni duni ga minen fitini konana ala so duni fitini de do awal mar so ere bulu dumuni bade do me so dumuni fitini de do farso mo ko mina abo soro donc ibe fa haklila ibe fa nyinyana la fana kasoro iduma dumuni chamandu wa soro fana kono fana fanlo jila donc ni en ke ibe ton chugwala donc ibe ga fo iga dumuni keta obna dogoya don fa na fo idigirala maro yen technique ke chugo famia donc ni ali tola abi deme kusebe donc ola ibe daraga dun chugo mina ibe kirla dun chugo mina ani be sono fana dun chugo mina iba begen chugo akelena iga dumuni dunta iba kla sigoroma fly sigoroma kelebu dun sigoroma don itodu do iba ke o chugwala donc ni ya ko chugola ebe fasa jona e kala nyini obela sabati
ni fɛn bakuruba saba n b'a dɔn i y'o bɛɛ lajɛlen faamuya régime fana i y'o fana faamuya n b'a a suruyaliba f'i ye a bɛ suruya cogo min na fɛnba 4 don fɛnba 4 fɔlɔ o ye fɔlɔ o y'i ka dumuni kɛcogo ye i ka hakili t'o la filanan i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ sabanan dumuni misɛnmisɛnnin dun dumuni bakurubaw dunni ni ɲɔgɔn cɛ daraka ni kilela sɔnɔ fana olu dunni ni ɲɔgɔn cɛ dumuni misɛnmisɛnnin dun ani boisson min ni ji min ninnu i k'olu dabila i k'i mabɔ o la a naaninan i ka dumuni i k'o tila i kana dumuni caman dun i b'i ka dumuni dunta i b'o dɔgɔya kosɛbɛ ne ye hakili to nin na e bɛ fasa ala tɛ waati jan sɔrɔ e k'i jɛ i k'a kɛ kalo 3 i bɛna jaabi fɔ n ye n'a sɔrɔ nin video in diyara i k'a fɔ n ye commentaire la n'a sɔrɔ i ye faamuya caman sɔrɔ la i kana ɲina i b'i abonné i bɛ j'aime ta i bɛ cloche notification fana ta walasa ne video kura kɛ wagati o wagati i k'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'i ma walasa i bɛ diɲɛlatigɛ taabolo ɲuman kɛ cogo min na ka sɔrɔ bana foyi m'e sɔrɔ bonya o tɛ ne si sɔrɔ tuguni kana filɛ ne ka bon dɛ ne ma bon y'a mɛn ni ne poids ta a t'o bon a ma bon y'a mɛn donc k'an bɛn o la samedi wɛrɛ